ngalon di se ka tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la ngalon di se ka tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la ngalon di se ka tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme tenya wele la saraka jugu bomori tenya wele la الحمد لله القائل في محكم تنزيله ادعوني استجيب لكم ثم الصلاة والسلام على خير البرية محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين بدين تبسرف لا جباو ملكنا ملكو كان كوفو كولي يمدو سانغاني واتي او كان دليلا امبي على تنو على مينكو اكاكورane bakono kwanka ale wele abi anjabi kishini nema ko nyine Allahu fe akake danfa wala so herama Muhammadu kodo ani asomo sanumo di wajuli kena kono ambawla doniya kafo ambi faba kono sigidan nani na keren ala sebeni koro ira bugula silameya demeton jekuluba mimbe jiya kono jami'iyatu ansarudin o bolo fara mimbe sebeni koro kawfi lada do o bolo karishu shu ube ala wele kene sigi ni abe foma ko iza wakatil wakia suran kalani ko kedugo dombaye kanyeshi uyere kun ani ukaramogo ani fasoma ni sanda fara ube hidia bobake ala ni kalaseli kene sigi o lada intimera kabe avril kalo samba fla ani mugani woro alislame jamae kene shereya bara inundona ni bismillah kawnye ma ba welele unfe ankaje ankulu shereya nyofe Sebenigoro jamia amsardin comité Sebenigoro anga secrétaire boraka fo choko mina 600 ni ye anga ladala sigi san nambe ni kalanke a idia bo kene de ni ambanga na bawfu anga tunamba ku ni kene so ambo fo ko mando ka damne sibi ko bismillah kene kono anga tunamba unanga kala blondo be dor dugula yang olu fene be kene ga ko bismillah kene kono kata se katibu anga kala blondo be ambo bismillah kene kono ka boyanga ta fotika to anga kala blondo be ambo bela jele bismillah kene kono be sababu ye jumeye we anga karamago no yanga nyemaye la sana jara ambe ka kuma nale de nay ni kene kono ka tunaw bismillah nale de nay kene kono la sana jara ako ko kan na ba bela jele fo na ka biro de chema na musoma masaba jara presenti ko kan na ba bela jele fo u bismillah kene kono yoro jama ani yoro surma Sebenigoro be barake ne comité mi akacha mais kere nyala Sebenigoro be marami kono we communicatif ambe communicatif nyamo fo ko bismillah Abdul Salam Haidara ni aka kene ani aka nyama dangam no Isa Kante ka bismillah ka kene kono ka fara communicatif comité bela jelenga comité tanifila ko bela jelen bismillah ka kene kono fefema unna tosoro torola ala kano ke ko sing tosoro torola asigira yere la ala kan de yere la ame na baga bela jelen fo mogo se ya ame do ke aw nana yere la ala kan bela jelen se yere la ame do ke an karamo no alfa jala mina min fo ala me kulu ni ala ka dama kam ne ka baraka na ala ko no gani ante bo kena wono fangan karamo fo no Sherifu Usman Madani Haidara shijani kenani labangu nyuma ala ko dana ma jugu de banala ala ngana jugu sanala ante nyiranga sa nyuma ko no e chekelem kera sawbe kan bela jeli faranyonga no de ya Sayyid Sharif Usman Madani Haidara anaka sumo san mo bela jeli amo fo ku barkada ame do kuye ala ku kisiku tanga kira na bono kama sallallahu Muhammad o ko fa men na baw bela jeli fu fen sera kenenga fa maula karamogla cheni muso ambaw bela jelen fu amanga karamo bayre fo mimna nakana kenen nyenamaya no Ustaz Alpha Diallo amba fo ka bismillah o ko fe anga Ustaz Jawara Rabia amba fo ka barkada o ko fe amanga Sebenigoro presidenti bafo no masaba jaray ani la sena jara ambu fo ku barkada
ni ye an y'an ka ala wele kɛnɛ kan n'o ye zawatu kɛnɛ san o san an bɛ kɛnɛ min ɲɛnamaya o kɛnɛ siɲɛ 19 de ye nin an bɛ ala fo ka barikada tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ san wɛrɛ ta ala k'o yira an na an bɛ fɔlɔ ka ala fo ka ala barikada ka ala walimandɔ masa min sɔnna ka an ka laɲini sabati an ye bi an kan ka ala fo o la o kɔfɛ an bɛ foli lase an ka kutuba ma n'o ye a seyidi sherif usman maran haidara ye mankutu caman bɛ cɛ min na nka mankutu min ni a ka bɔ ni mankutu bɛɛ ye o de ye muhiliba ye cɛ min nana ka na jogo ɲɛnamaya a mɔkɛ kɔfɛ n'o ye alakiraba ye o de ye an karamɔgɔ ye n'o ye a seyidi sherif usman maran haidara ye an b'a fo ka barikada ka walimandɔ kuma kuntagala surun bɛɛ kɔnɔ Jamiyatu Ansar Dini min bɛ Sebeni kɔrɔ commune Kati 3 la ala ta kɔfɛ alhamdulillah an y'an bolo kɛ ni ala wele nin na k'a sababu kɛ jumɛn ye ni larabu b'a fɔ o ma ko a sababu nuzuli c'est-à-dire baara yɛrɛ daminɛli kun o kɛra jumɛn ye an bolo nin baara nin na o kɛra don dɔ mardi donya dɔ fɛ ka bɛn an ka ɲɔgɔn ye ma an ka sɛsi la Sebeni kɔrɔ yan an karamɔgɔ n'o ye ustaz Lasina Jara ye ale nana retard la a ko an ma a ko an bɛ a kɛ to ko a tun bɛ ka kitabu dɔ filɛ ko kitabu min ni a kumana ala wele kan nka k'a bɔra kira bɔnnaw ka kumakan kan o kitabu kɔnɔ ko n'o ye Seydina Ali ye ko a bɔra Seydina Ali ka kumakan jumɛn kan k'a ko ni maa min ye ala wele ni suratul Iza wagati ye ko fɔ ala k'i banaya o k'ale ɲɛ b'a la ko cɛ la k'an ye layidu min ta ala ye ko tari ala na sɔn ka an dɛmɛ ko fɔ an ka ala wele ni ala kumakan ye n'o ye suratul Iza wagati ye ko n'o kɛra ko ala na sɔn ka an dɛmɛ ko an na se k'an ka cinkanw sɔrɔ n'an ye layidu min ta ala ye tari an na se k'o dafa anw ka zawati kalan nin de ye a sababu nuzuli ye n balimaw an bɛ ala fo su in na ka ala wale ɲuman dɔn ala ko n'a ye n barikada n b'aw jidi su in na an bɛ yan ala wele min kɛra san kɔnɔ ka na ala barikada ko ala sɔnna k'o yira an na an ye san k'a la k'a kuncɛ ka na bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka bɛɛ kɛ seere ye ka tila ka dugawu kurakura ye tuguni an bɛ o kɛnɛ ka su in na an bɛ ala fo ka wale ɲuman dɔn ka ala barikada mɔgɔ o mɔgɔ nana kɛnɛ nin ka sira o sira fɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ka bɛɛ barikada an bɛ komite min na Sebeni kɔrɔ don an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn k'u barikada ni ye ŋaniya ɲuman siri ni mɔgɔw ye ala t'a fɔlɔ mɔgɔw la a b'a fɔlɔ e de la wala an b'u fo baara in na k'u wale ɲuman dɔn baara bɛɛ mɔgɔ min y'an kalan bɛɛ la o de y'an karamɔgɔ ye a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara sirifukɛ an b'a fo ka tila k'a fo ka kɛla kankelentigi ka kɛ layidutigi ye kunu fɔ bi ni an ye fɛn o fɛn kɛ an ma surunya ale la foyi la wallahi karamɔgɔ bɛ jɔda min na kunu fɔ bi o ma dogo danfɛn na wa dɔ ma bɔ a ka cɛsiri la a n'a bɔnnaw bɛɛ an b'a fɔ ko ala an sisi yiriwa an ye i ka n ka kɔɲɔ nɔgɔya an ye i ka siri dɔ filɛ ka bɔ an na san ka kuma di faamu o kɔfɛ an bɛ communiquer ka kɛnɛ de kan a ɲɛmɔgɔ Abdusalamu a bɛ Sidifu ka ci la ne de b'a place la bi an bɛ comité 12 a b'a naba bɛɛ fo an bɛ kɛnɛ belebele bɛ ka su in na Sebeni kɔrɔ san o san u bɛ se wakati u b'an wele ka na a kalan na u ye nafa minnu y'a la u y'a fɔ ka kɔn bi ɲɛ bi fana u bɛ ka segin a kan o siga t'an na o karamɔgɔ ye fana Ansaru t'u bolo don dugawu foyi la a kɛra wakati ye o a kɛra ala tɔgɔ ye o Ansaru t'u ɲɛsin ala wele la ala tɔgɔ foyi la fo ala b'o jaabi bolo sabula layidu mun b'a bolo ne ye layidu 6 ye a ye diɲɛ bɛɛ dan n'o ye wa ala mɔgɔ tɛ mɔgɔ si dalanɛ na fo jogo ɲumantigi o la a ka baara in ala ka n'aw dɛmɛ ala ka n'aw kɔrɔta ala ka n'aw wasa an ka laselikɛla kun fɔlɔ ka kɔn sirifuw nali ɲɛ kɛra an karamɔgɔ Ustazul Fadil Alhaj Alfa Diallo Jamiyatu Ansar Dini laselikɛla ba don min sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma a ye laseliba kɛ an ɲɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ sunan yɛrɛ nafa k'an su ka kɛ ala wele cogo yɛrɛ ɲuman kan an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ
alhamdulillahi rabbil alamin wa kalimatullahi hiya al-ulya. Ambadiou ami ala fo ka ala barkada an zigira here la ala kan wuli here la amin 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 ala ka sawd man kan amin ala ka lemaniyaw jiti amin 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 hami dogole ni bangene mini se tigi ala tabe be anya ina ala fe ya rabbi shuina buya kama ala ko glanye amin ya rabbi salama ya ala ka deme amin amin salama ya deme ba wala ku deme amin ala kan yere o ka deme ba numai amin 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 ame jamana mi ngono no e faso mali ala ka jamana en koloshi amin ya rabbi ala ka beni kiliya do jamana en ngono amin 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 ame here o here kan ni jamana en ala ko di amma amin ya rabbi ame sira jamana en ni toro mi ala ka ngishama amin ya rabbi anga tabar islam wala ka hinewla amin ala ka yafuma amin uya ngo kirim na ala ko noya amin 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 an yere no bita jemi ma ala ko noya amin ya rabbi ala ka yere o nya kan ta do kono amin ya rabbi ame bonya segi bonya tigima ka bonya segi karama tigima sigadalla na mungeleya ngununti sanzoro juruko ay ni ame ko joni kunandi afo sabunuma allahu akbar ala e jon kerengere ni fewnyi aha ka bebuya ni ka bonya lay sigadalla ala islamaya buya ni ala kira muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam salim ala islamaya buya ka kira buya ka islamaya di ama allahu akbar ala ka jon islamaya soro kira fe ji ma fana ti kira soro fi ka teme kira ka dafe nam fi ka son kira ka du kono donima no kere be min yini ka gere ala la ka gere kira la ibu soro allahu akbar an gani sangaina an gani watina nam saibul waqti mi bamulu o de alil makami ji hafidu rasul ibnu madani alimul allama haydara fahimul fahama haydara shamsul huda haydara asayidi sharif usman madani haydara haydara ala ka nafa na horomai amin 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 ambe do ke ala kira modenge sigadalla no e sababu numay sharif usman madani haydara je ningene nga ningene ndu o kelelo sigadalla kadaka nyamgol numan do ka la nyini fle amflo nema de kono nako furu kono ka doke sige no e sharif usman madani haydara allahu akbar ambe du o kai anaga ka ka nyina ala fa be mi fe tigi tigi hali bi ala ko no yayi amin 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 ay du jo ka du glan ka kabila jo ka kabila glan ka sigida jo ka sigida glan nam ka jamana jo ka jamana glan ale ka glan e jie be soro be alamundo bi anya nyini ala fe ala ka yere na ka fami ana ka du ana kola be ala ku be jelen kishi amin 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 ala ku koloshi amin ajura jigo ko ala ka ke jige ayi amin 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 siruke ni do kerai nale lafira ali bi dine bi lafiya nyina me bi lafiya sigadalla kala kira ka dine nyira e numa yira jona bi nam munu meka nyugun ko nyugun ba bela ala ni sharif usman marana haidara sigadalla ko ere hakika foli ji ambe do ka ala ka nafa na horomai amin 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 ola mina ba befu sigadalla naga ka ka be barkada je bishu ina me sebeni ngoro sigadalla be dombay makangi jigida dominga sige amse ka bifara nga jen donumonga bishu ina sigi wasokoye sigadalla bunya kodo karama kodo nam jigi sigi yorodu ola mese ngoro ka befo ani mama siya yeresia dugutigi fole alimami fole nam anga kira bono be keneka ay sira nyunu fe anga imamu bo be keneka ay sira nyunu fe ami feka do bara kono ala ka hereka na ube amin amin mama abu dahuru ya flafo kenenga ala ka hereka na ye kuma nya na anyu famu sigadalla anfa na nga chokoroba ananga waliyuke no e basolo e Allahu akbar chedo yeli abi jonda ala la hal numa kuma allahu akbar jalo solo no yan fai nam ale yeli ka nga courage di joma dine barala sigadalla kabi kunu anga dogoni chokoroba nu singoro be barala abi kulu chila ka bangonna fobi nam ale ka gani sokono sigiri bi ki kilomada sigadalla
nga shuina ale bole fle kana sika anjela ni fargolo na ka segembe shi korea be o ma balikana ala ka here kana yi ala kana kenya ka shini kenya danama ami befu communicati yere befu leno communicati anga yorodi président bara ko di fosa no yi isakandi chena am fama na ma baraw na temesira odo so ya anga quartier di ya anga yorodi ay ya munumunu kusube ko ni bara buyana o ala tanui aramogo ka klakla le ba ketando ala ka here kana wi o la shuina sigi kun ne akila afamuna sigatalla jalo comité sebeni ngoro ala yolu laja ci kasira suru no yira olula nam o fana sona kamine angara mogo ni mo me nyina na sababu ko ibi nyina ala yere ko sigatalla ankara mogo bora ka kuma sisan ci ko ne la de sebeni ngoro bulu denenshu iza waqatul waqi'a nam ubo kala ku dama kashi alala ci ku kala nyini ala fe mimisa bela nam sigatalla ko sababu join ala ka jonge sigatalla no la sana jarai abia Allahu akbar ale ra de président sigatalla afon ma ko nyemo mi mehere kanuna ko moyi nam kurane badi ni yoro mi mina bi no la sigatalla jalo ale yaye ka fo foiti jonse ase yoro la nam fi ka kotigi yere weli sige o kama ko manuma ma ko ina nga fara nyonga ci denenshu nam ni dorlate angana iza waqatil waqiyata ci ko kala kan hamu nyini ala fe kan nga ko yira ala la nam amisira minga ala doroni bise kanzi sigatalla jalo ne akila o sigi ko tan ani ani konondo na ne shuinai sige ne re fana kan ala sebe koro fu kusebe na mungeleya Allahu akbar angara mo ko tani konondo koro kadi chiedu sigatalla ni tani konondo ta asigi me fende mandoka onyafo ni ko hasbunallahu nam wa ni'mal wakilu ni o harfu konde ci o be tani konondo ni ma sigatalla ni ko bismillahir rahmanir rahim nam ka samagata abita be tani konondo ni ma sigatalla ko be tani konondo na o ka boku sebe sigatalla tani konondo ni kelen fara konondo nga o jeli muga ayi ni kelen fara konondo nga o jeli afota ta jalo o tani sigatalla tani konondo te ya nefu ni 1 ni 1 fara nefu ka te 10 ya o 10 ni zoro ta ka boy dun nam dime ne be 1 dime nam Allahu wahid Allahu akbar jalo donc anga shuina dugo be jabile du sigatalla okoro nyina ay do kala fen vega adamine fo ka se bima nam ala ko kaya dugo be jabi anye awere o shiri ka bawo sige o ma metani ngono ndone la ala kan nafa no a horomai ami imam ali karramallahu wajha ankara mo bora ko rifo ko la sana ko kai kitabu do kala sigatalla ko ya ko imam ali ko woni mame iza waqatil waqiya kala nam ka dumiya ka ko iti fande ya ala ti faga fande ya kono ay wallahi akmati korobo sigatalla jalo ni nafulo sobe qur'ane kono iza waqatil waqiya do ni lafiya sobe qur'ane kono iza waqati do ni kenya sobe qur'ane kono iza waqati do ni semeyoro sobe qur'ane kono iza waqati o belebele do sige jalo iza waqatil waqiya shuina awore be mindo mina siguri kan kara mo chaman de mene anfe sigatalla amina farao kadi parce que aw ya nyedo ngabaw amina farao kadi ka courage di nyoma so aw ya nyedo ode ya kama aya damine Allahu akbar shuina iza waqati garba rebe mindo dola nangara mo ya ankala wala anakla ka dofula sigatalla jalo angara mo iza waqati badi sigatalla ni kaka ibi no ki mi ki fa ki ko ki je tatui sigatalla imam ali ko mogo dumina za waqati ka dungodu
ibiza wakati kala sogoma siɲɛ kelen wula fɛ siɲɛ kelen ka dumi o kan ko kana siga dɛ ko i ti sa fandanya la iza wakati i bɛ fɛ an ka compter ka taa de ya e ko kelen ka fila f'i ɲɛna an ka taa iza wakati waqiya don dɔ la Usman bun Affan an bɛna kuma o kuma fɔ taa yɔrɔ de b'a la an tɛna kuma kun fɛ dɛ kira n'a ka sahabaw yɛrɛ baara min kɛ nin sura in na an bɛ kuma o kan Usman bun Affan don dɔ a bɔra ka taa Abdulahi bun Mas'udu lajɛ Abdulahi bun Mas'udu fatura farigan min na Usman bun Affan taara banabaatɔ dalen lajɛ a hinɛ y'a minɛ a ko yala i ma dɔgɔtɔrɔ wele ka n'i lajɛ wa a ko dɔgɔtɔrɔ ka dɔgɔtɔrɔ de y'ale bana ale bɛ to ka latigɛ kɔnɔ a ye kuma ninnu faamu dɛ kuma bɛna laban yɔrɔ min na o b'an ka su in na bonya fana ko fɔ a ko yala i ma dɛmɛ ɲini pour que min bɛ se ka na d'i ma i k'i yɛrɛ lafiya n'o ye wa a ko k'ale kɛnɛman to bolo fila b'ale la walima k'ale nin to a la ale ka dɛmɛ ɲini yɔrɔ ye kelen de fila tɛ a ko o tuma e dalen filɛ da yɔrɔ min na denw b'i bolo a bɛna kɛ cogo di e ko e ma fɛn fara ɲɔgɔn kan i ma dɛmɛ ɲini fan si fɛ ni latigɛ nana ta an bɛ ko in kɛ cogo di a ko Imamu Ali ma a ko Usman bun Affan ma a ko yala e ma Ala kira dɔgɔkɛ ka kuma mɛn n'o ye Imamu Ali ye a ye min minɛ a kɔrɔkɛ la a ko Ala kira ye olu kalan fɛn na olu ye fɛn mɛn Imamu Ali y'u da tant que o b'i bolo i kɔ ti fandanya fo n'o y'a sɔrɔ i yɛrɛ y'a tiɲɛ o k'o ye jumɛn ye a ko ale iza waqatil waqiya ko ale y'a den musomanw kala a la k'a denkɛw kala a la k'o kalalen kɔfɛ ko fandanya ti o tuma n'aw ɲɛsifan kɛra iza waqati ye ala ye kobakaw ye Imam Ali ko iza waqatil waqiya k'a sɛbɛn a ka hakɛ to muso min ka tin gɛlɛyara k'a sɛbɛn k'a kɛ sɛbɛn ye k'a don a cɛ la n kale na Ala la tin mana gɛlɛya cogo cogo a b'a yɛrɛ sɔrɔ o kɔfɛ a bɛ fɛn ka fɛn min ka girin dɛ iza waqati ye fɛnba ye o tuma o don o kala in a y'a cɛ sira fɛ ni Ala wele tigɛ an tɛ s'an se yɔrɔ la dɛ aw yɛrɛ k'a layɛ an bɛ yɔrɔ jumɛn Bamakɔ yan a sɔrɔ bɛ cogo min bɛɛ b'a dɔn garibu dama dama de faralen ɲɔgɔn kan aw filɛ ka sɛji san dɛ min ye miliyɔn hirika ye a y'a sɔrɔ cogo di Ala ko min ko k'a wele k'a bɛɛ b'a bolo a y'a ɲɛsin o de ma o kama mɔgɔ kan k'i ɲɛsin Ala ma k'Ala wele an karamɔgɔ b'o de fɔ an ye kuma bɛɛ maa tɛgɛ jalen don maa wɛrɛ ye i bɛ sa jɔnya la nka n'i tɛgɛ jan jɔnw dabaga ye i bɛ sa bonya kɔnɔ lasana i folen don i n'i ka comité n'i jɛɲɔgɔnw mais nin ma bala na dɛ a ka ca san 30 ani nin karamɔgɔkɛ in bɛ baara la ɲɔgɔn bolo o tɛ bi ye a kɛra Ala fɛ ka da Ala la wa Ala kelen de b'a bolo an ka su in na dugawu bɛ jaabilen don iza wagati ye fɛn ye kuranɛ kɔnɔ ni jan dora la a bɛ lafiya juru ye mɔgɔ o mɔgɔ sɛgɛn kosɛbɛ ko juru b'i la juru y'i sɛgɛn i ye pi kɛ ka pa kɛ sawa pa an karamɔgɔ to ka iza waqatil waqiya kalaban n'a nɔgɔyar'i ma n'i bɛ se a kalali la a kala siɲɛ 3 sɔgɔma a kala siɲɛ 3 wula fɛ i ka kuma Ala fɛ ne m'a fɔ dɛ nin ye maa ɲumanw ka sɛbɛnni de ye n bɛ ka min lakalaya ye fɔlɔ nin bɛɛ ye min minɛna kira ni Ali la ani sahabaw la nin ye min bɛ ka min fɔ aw ɲɛna ye ni mɔgɔ b'a kitabu la Khazanatul Asrar n'i y'o lajɛ i bɛ bɔ nin kumakan ninnu bɛɛ kan ye kunfɛ kuma tɛ ni bɛna min fɔ n'o yɛrɛ n ye min sɔrɔ n karamɔgɔw la ni bɛn'o fɔ n b'o walawala mais n bɛ ka fɛn fɛn f'i ɲɛna a bɛɛ kitabu de filɛ an kɛrɛfɛ yan e bɛ min mɛn direct la bamanankan in na an b'o f'i ɲɛna i bɛ lafiya n'o ye iza waqati ni juru ye mɔgɔ o mɔgɔ labɔ i cɛ siri nin fɛ o tuma Ala wele surutu de b'a la n'an bɛ Ala wele labɛn dɔw de kan ka bila ɲɛfɛ
o ka teli ka jonga do jabi teliya kosɛbɛ siga t'a la o bɛ taa fɔ surutu 15 ɲɔgɔn na Allahu akbar nin kitabu ye min fɔ a fɔlɔ ye mun ye qasdul qurba i ka laɲini yɛrɛ ka kɛ fɔlɔ i bɛna Ala min wele k'i bɛn'i gɛrɛ Ala yɛrɛ la fɔlɔ Allahu akbar Jalo nin yɔrɔ in ka gɛlɛn kosɛbɛ a b'a hakili to nin na n'i bɛna Ala wele i ka labɛn ka kɛ fɔlɔ ka gɛrɛ Ala yɛrɛ la i bɛna baara min kɛ k'a dɔn ko Ala in de bɛ se ka baara in dilan e ye i ka gɛrɛ Ala la n'i ka Ala wele o kama n'aw nana ka zawadi kalayɔrɔ la hali bi a ye kuma misɛnninw ni mankan misɛnninw ani telefɔniw a y'a bɛɛ bila sani ni Ala bɛna ɲɔgɔn ye dɔrɔn patronat daminɛna de maa kɔlanterela ni Ala ye ka Ala wele waati i jogo ka ɲi ka fara o kan Ala ko i ka dan yɔrɔ min i danna yen tara fa taa ɲini don Ala wele ma siri fɛn wɛrɛ la Ala wele siri bɛ sariti dɔw de la n'o dafar'i la dɔrɔn hali n'i ti karamɔgɔ ye i ka dugawu bɛ jaabi nka n'o ma dafa i la hali n'i ye karamɔgɔ ye i ka dugawu ti jaabi o fɔlɔ ko fɔ e yɛrɛ k'a dɔn k'i bɛna gɛrɛ i bɛ cɛ o cɛ la ko ŋana don e ka segin a ka kunu ma bani n'a ka kunu histoire dɔw lakalilen ye i bɛ fɛn min y'a bolo i b'a fɔ ko ka dɔgɔ a ka sɔrɔ la nka n'i teriyara i bɛ ka doloni kuja ye n'i ye mɛnɛ tigɛ para o ye tununnen ye e ma ye don dɔ la sɛgɛ dɔ taara duga nɔfɛ sɛgɛ a ko duga ma ko duga tiɲɛna e bɛ si sɔrɔ kojugu a ko n bɛ fɛ ka k'i ɲɔgɔnna ye si jan sɔrɔ la duga ko sɛgɛ ma a ko sabali b'e la a ko sabali b'e la a ko kuma i bɛ na n'i sɔnna kalandenya ma na sɛgɛ nana u y'a daminɛ sɔgɔma fɔ wula fɛ riwaya dɔ b'a kɛ tufani ye quoi u y'a daminɛ sɔgɔma ka na seli fana tɛmɛ daraka ma dun tile fana ma dun a ko duga ma ko nin ye ko in taabolo ye a ko a ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ a ko fɛn min k'ale sɛgɛnna a ko sabali a dɔ la n'i sabalila i bɛ lafiya a ko n bɛ sabali o ka na wula bɛ se sɛgɛ nana fɔ duga ɲɛna ko a bɛna ta e tɛ ka kɔnɔjuguya don ko in na a ko kɔnɔjuguya tɛ e m'a fɔ i bɛ ne ka kalandenya fɛ i bɛ fɛ ka si jan sɔrɔ wa a ko hɔn sabali sɛgɛ nana duga nana tɛmɛ sɛgɛ bɛ sanfɛ a ɲɛ bɛ sɛdennin dɔ sirilen la sɛdennin dɔ la munumunu na sansara fɛn dɔ kɔnɔ quoi yɔrɔ korilen dɔ kɔnɔ ɲɔkisɛw fana tun bɛ yen a ko duga ma a ko hali bi ko in bɛ cogo di a ko sabali a ko duga ma ko bila ɲɛ min sɔrɔ yen duga bilala ɲɛfɛ a ɲɛ bɛ sɛdennin min na a y'i bila ka jigin o nɔfɛ a ma sabali a nana k'a bɛna sɛdennin ta ja o denmisɛnninw ka jan de ye ja y'a minɛ a ye mankan bɔ a ko duga a ko a kɛra cogo di sɛgɛ a ko n bɛ bolola yan nɔ ko mun y'i sɔrɔ a ko teliya ani sabalibaliya jɔn ma sabali fɛn o fɛn kan i t'a sɔrɔ hali an bɛ kira min kɔ n'i ye kira ka baara daminɛ lajɛ ka sa a bɛ taa magan dayɛlɛ don min ko kelen tɛ a bɛ ten dɛ hali ni muso nana furuso la n'i ko k'i bɛ teliya ka laɲini bɛ sabati ni furu ma sa e bɛ sa hali cɛ n'i peressera ko f'i ka muso in furu i m'a ko ɲɛɲini ni m'i bolo k'i k'a firifiri i b'a fɔ k'i yɛrɛ tɔɲɔ a ye sabati a ka fɛnw kan a ye sabati a ka fɛnw kan baara o baara n'i sabatira a kan i bɛ nɔ bɔ a la nka i ko baara o baara i y'a daminɛ bi sini k'a tɔnɔ dun ka bange dimanche ka kɛ fɛn dɛnɛ araba b'i sɔrɔ kaburu kɔnɔ a y'a janto nin yɔrɔ in na kosɛbɛ o ma ko Ala wele kan ka kɛ mɔgɔ ye min sabatilen don i ka Ala wele kan i bɛ sarakati fana bɔ ka fara o kan a y'a janto saraka la a ye hinɛ fantanw na
alhamdulillahi rabbil alamin sirifila du tɔgɔla an fa ani an karamɔgɔ a seyidu sharif usman madan haidara ale denkɛ sanuma min ye kɛnɛ sɔrɔ o kɛra an karamɔgɔ seyid ibrahim usman haidara ni bɛɛ lajɛlen ko ale ma ko iba dgp a bisimilara kɛnɛ in kɔnɔ ni kumakan sanumaw ye an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. Assalamu alaikum. Ala k'an bɛɛ sababa ala ka laban ɲuman d'an ma an bɛ sira ɲini karamɔgɔ fɛ ani sirifu fɛ o kuma ala k'an bɛɛ sababa ani sɔgɔmada sun na an bɛ nabaga bɛɛ fo minnu sigira ka an karamɔgɔ ma kɔnɔ an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn kosɛbɛ vraiment sigi janyana mais an bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn bɛ sen yan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn o kɔfɛ an b'an karamɔgɔ fo sijan ni kɛnɛ ala k'o d'a ma an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnniyara an karamɔgɔ n'o ye sifinnakaw nɔjuru minɛbaga ye alijinɛ tiletigi l'homme d'actualité le directeur général du paradis an ka foli b'a ye nin an ye ala tanu kɛnɛ kan nin an ye ala barikada kɛnɛ kan anw sifinnakaw ka jɔ bi comité 12 tɔgɔ la sifinnakaw tɔgɔ la ka foli kɛ kɛnɛ kan kɛnɛ min ye ala tanu kɛnɛ ye kɛnɛ min ye ala barikada kɛnɛ ye ka da mun kan anw n'an ka sifinya k'a sɔrɔ an ma baara sɔrɔ anw de y'an ni di ala ma k'an bɛ diinɛ in dɛmɛ an ni a n'an ka nafolo ka sɛgɛn n'an ka karamɔgɔ ka laselikanw ye Seyidu Sharif Usman Madan Haidara o la an ma siga fewu parce que an ɲɛ b'a ɲɔgɔnnaw na u bɛ ka kɛwale min k'u kunna wari mais anw kunna n'an yɛrɛ ye fitinin min b'an kunna k'a di ala ma mun kosɔn an ka jɔyɔrɔ sɔrɔ lahara an ma siga la o la n'an bɛ ala barikada kɛnɛ kan n'ala sɔnna karamɔgɔ y'a fɔ cogoya min na nin ye duwawu jaabi kɛnɛ an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fɔ an n'a balimakɛ dɔ n'o Sayidu Kɔnɛ ka bɔ Sibi Sabakɔrɔ Lafiyabugu chef la Sibi section premier conseil régional Sibi section tɔgɔ la association tɔgɔ la nabaga bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn ye se da kun ka na kɛnɛ in kan yan an b'a bɛɛ fo kɛnɛ in a sigira hɛrɛ la yarabi ala k'a wuli hɛrɛ la an karamɔgɔ an bɛ yafa ɲini u fɛ n'o ye Seyidu Sharif Usman Madan Haidara a denkɛ n'o ye Iba ye an bɛ yafa ɲini a fɛ ka dugawu ɲini a fɛ a ka dugawu kan ye o kɛ dugawu kan ye an karamɔgɔ ala ka n'ala denbaya ala k'o la kisi ala k'o la kisi ala k'o latanga ala k'an ka jamana ala k'a kolo suma ala k'an ka jamana ala k'a la kisi an karamɔgɔ min nana wajuli kɛ yɛrɛ Iba se yan n'o ye an ka karamɔgɔ ye n'o ye Alifa Jalo ye an b'a fo a ka cɛsiri la ka tɔnɛ nin bɛɛ lajɛlen fɔ an siɲɛ fɔlɔ tɛ yen na an bɛ a ɲini u fɛ hali bi k'o cɛsiri Alifa Jalo ye kuma caman fɔ an ɲɛna waakɛya ka ɲa dɔw jaabi kan a kan ka mɔgɔ hakili sɔki alhamdulillahi rabbil alamin sirifkɛ a ye kuma ta ni ka foli lase kɛnɛ sigibaw k'u barikada ka naba bɛɛ lajɛlen fo ni ka sɔrɔ k'an su ka kɛ diinɛ baara cogo ɲuman kan ka jogo juguya k'an bali ka bɔ o ma an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ an bɛ ala fo siga t'a la n'a ka kan ka daminɛ ni ala subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barikama ye ala min n'o ye an dusukun nɔrɔ ni silamɛya an b'o ala fo siga t'a la n'a ka kan ka sɔli kira Muhamadu Mustafa ka sallallahu alaihi wasallam salim a n'a sodenkɛ sanumanw a n'a ka sahaba ɲumanw siga t'a la an y'a ɲini ala fɛ an sigira hɛrɛ la ala m'an wulila hɛrɛ la ami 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 ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo siga t'a la n'a ka kan mɔgɔ o mɔgɔ y'i ka baara bila ka na nin kɛnɛ sanuma in ni nin kɛnɛ barikama in kan a ma kɛ foyi kama ni ala ɲɛda tɛ n y'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ alinɛ sara y'aw ye ami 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 yarabi ala k'a kɛ alinɛ sara ye amin yarabi hami kana ye naba kelen na yan min ni ala ta bi bɛn fo ala k'a bɛɛ lajɛlen dilan amin yarabi an ka jamana ala k'a barika amin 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 jamana ala k'a suma amin yarabi ala k'an fanga se amin amin amin
ko tɛmɛnen ko an ka mɔgɔba caman bɛ an fɛ kɛnɛ kɔnɔ yan na minɛ siga t'a la bien an bɛ foli bila quartier a dugutigiw la ka alimamiw fo siga t'a la o ye foli minɛ o ko tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ a autorité sigibaw fo siga t'a la ne bɛ commissaire ka cɛdenw na ci a n'a yɛrɛ nɔnabila min bɛ kɛnɛ kan nam n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen siga t'a la o ye foli minɛ o kɔfɛ aha an bɛ le 10 avril nam 2026 siga t'a la o don mɔgɔ bɛ tunu nka kumakan bɛ to yen ci an bɛ sɛbɛnnikɔrɔkaw ka kɛnɛ kan siga t'a la n'o ye san o san jamiyatul ansar dini bi iza wakati kuranɛ jiginba o duwawu kalanba min organiser an b'o kɛnɛ kan siga t'a la bani den nin ye kɛnɛba dɔw ye ala bolo ci kana siga o la dɛ siga t'a la kana jɔ nin kɛnɛ ninnu na a bɛ min ye jɔ ni ala cɛ belebele don siga t'a la a y'a ka hamiw don tiɲɛ ka sɛbɛnnikɔrɔ ansariw fo u n'a ka kan u ka nin baara in sigili la sen kan wallahi ni mali bɛɛ bɛ nin dɔn bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan nin kɛnɛ in kan nin man ka fɔ ma kɔ nafa min bɛ nin na nin min ye jamana ye bamakɔ tɛ dɛ nin min ye jamana ye ni jamana yɛrɛ ɲɛmaaw b'a dɔn nin tɛ fɔ o kɔ wallahi kamaw bɛ nin kɛnɛ kan siga t'a la caman iza wagati ye min ye kuranɛ kɔnɔ a ye muru ɲininka o b'o fɔ aw ye o kalan ba biiri ka hakɛ minnu kɛra an sigin filɛ o kɛnɛ de kan n'o ye o kuncɛli ye san kuncɛli kɛnɛ kan siga t'a la ka mun fɔ an yɛrɛ yan n'an ka jamana wallahi nin ye kɛnɛba de ye siga t'a la ansariw k'an ka fo ni faso kanu don an y'a ye jamiyatul ansar dini na siga t'a la da faso kanu tɛ faso bɛ dɛmɛ ni fɛn o fɛn ko diinɛ bɛ se k'o lase faso ma jamiyatul ansar dini y'a sira yira siga t'a la o kɛra ni kalanba in kɛnɛ filɛ miliyari tɛ se ka nin sara miliyɔn tɛ se ka nin sara mun bɛ se ka nin sara ala yɛrɛ ko an bɛna dugawu don an yɛrɛ ye n'i y'a mɛn jamana population an bɛna dugawu don an ka population ye an bɛna dugawu don an ka jamana yɛrɛ ala k'a sinsin siga t'a la alansara bani den sɛbɛnnikɔrɔ ansariw ala k'aw sara amin a kana nin dabila dɛ jɔyɔrɔ min bɛ nin na wallahi aw bolo lahara don ala ɲɛ kɔrɔ n'an sera ye a bɛna fɔ ko i b'a y'a fɔ siga t'a la ala ɲɛ b'aw bɛɛ la o siga t'a la inna allaha la yudi ajra al muhsinin ala tɛ ɲumankɛla sara pɛrɛdi wa a bɛ ka nin ɲuman minnu kɛ a bɛ k'a ka du de dilan ta siga t'a la a bɛ k'a ka du de dilan siga t'a la ala tɛ ɲinɛ komite kelen kɔ yan a cɛ kelen n'a muso kelen mɔgɔ mɔgɔ ka misikala zarati taara nin na hali ni ye gabakuru ta ka bɔ mɔgɔw ɲɛ nin kalan in kɛnɛ kan n kalila ala la lahara i b'a ye cogo la i sigi kun tɛ ni min ye a y'a jija dɛ siga t'a la nin ye ɲumanya de ye nin ye ɲumanya de ye ɲumanya t'i pɛrɛdi albirru la yabla wa in tola zamanu balik ɲumanya ti tiɲɛ n'i ye gabakuru ta k'a bɔ mɔgɔ ɲɛsira la ala ɲɛda kama e yɛrɛ bolo k'i ma fɛnba kɛ dɛ diɲɛ yan ala b'a d'i ma yanni lahara cɛ siga t'a la wa an bɛ ka nin fɛn minnu kɛ ala ɲɛ bɛ nin bɛɛ la a bɛ bɛɛ sara i ka sarala la diɲɛ yan wa min m'an bolo lahara o ka bon diɲɛ ta ye siga t'a la ala m'a dira an ma k'aw fo ka segin k'aw fo siga t'a la
aw ye karamɔgɔ kunna wolo a ye kuma da di ansaru karamɔgɔw ma wa a ye kuma da di aw yɛrɛ karamɔgɔ denw ma ni nin baara ninnu ye ala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko Muhamadu kul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun Muhamadu a fɔ mu'minu y'u ka ɲɔgɔn sama dabila a ye baara kɛ ni a ye baara kɛ ne ala bɛna a ye ciba bɛna a ye wa aw yɛrɛ mu'minu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ aw na ɲɔgɔn jɔyɔrɔ dɔn yanni lahara cɛ wa ala sɔnna bi ansaru y'o baara de kɛ aw jɔyɔrɔ yira Mali kɔnɔ Mali kɔ kan seli gansan tɛ wajulu sigi gansan tɛ n bɛ 5 di ma ansaru ka baara la ka bɔ yan an bɛ don mawudu kɔnɔ 5 wa ma bi ni'mati rabbika fahdis ni ala ye hɛrɛ min k'i ye jango yɛrɛ ye hɛrɛ min ɲini ala fɛ a fɔ anw ka jamana kɔnɔ a tɛ fɔ koyi donc karamɔgɔ yɛrɛ b'i yɛrɛ bila nin bɛɛ la min yɛrɛ bila a la e y'a fɔ wa alamisa wallahi lahara don aw ni cɛw bɛna ɲɔgɔn ye aw bɛna dɔn k'aw karamɔgɔw m'aw janfa karamɔgɔ denw m'aw janfa foyi tɛ mɔgɔ ye min kɛ o wa inna sa'yakum sawfa yura a ka kɛlenw bɛna ye wa an ka kɛlenw de bɛna an bɔ mɔgɔw la diɲɛ na ye o ma ye wa kulu i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna o kɛra yan Mali b'a dɔn bi ansaru ye min Mali tɛ dɛ diɲɛ b'a dɔn bi ansaru ye min mun y'a s'an ma wurudi do de kuranɛkalan gansan do de kuranɛ labaarali de y'a s'an ma baara ni ko mɔgɔw ma ko a ye sira ala ɲɛ a y'a tile a y'aw jogo ɲɛ e de bɛ sira jira u la anw ye sira jira sisan Jamiyatul Ansardini ka baara kɛlen dɔgɔtɔrɔso 35 dɔgɔtɔrɔso 35 min bɛ ka baara kɛ sisan min bɛ sanjɛ la n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka ca 50 ye min bɛ sanjɛ la n'i y'o fara 35 in kan sisan a ka ca 50 ye mais min bɛ ka baara kɛ sisan dɔgɔtɔrɔso 35 ansaru tɔgɔ la Mali kɔnɔ yan la ilaha illallah ja silamɛ ye baara de n'i ko muso ma ko a y'a datugu e tɛgɛ kana di walicɛ ma walima walicɛ ma nka e woro ye a bɛ ka hakɛ to ayiwa sababu b'o la n'i bɛ baara de kɛ n'i ko muso ma e datugu walicɛ ma nka a tɛgɛ d'e ma ayiwa n'i ma baara kɛ walicɛ na fɛn wɛrɛ min tɛ tɛgɛ a tɛgɛ ka kɛ yan an bɛ wɔ ka kulu an ka seli dɔrɔn an ka misiriw dɔrɔn jɔ mais baara tɛ ka kɛ ansaruw de nana baara kɛ dɔgɔtɔrɔso 35 cɛ bi cɛ lajɛ muso bi muso lajɛ n'i ma baara kɛ i muso bɛ taa di fɛn ma i tɛ fɛ a ka di min ma a ɲɛ datugulen don an ɲɛ kɔrɔ a bɛ tabali ka maa wɛrɛ bolo min bɛ gulɔ kan aw de nana yira ko silamɛya tɛ kuma fu ye baara don misiri dama kɔnɔna tɛ baara de bɛ tugu a la dɔgɔtɔrɔso 35 sisan ansaru ye juru min don Mali kɔnɔna na afimu dayɛlɛ ni bi cɛ an b'a miliyari 11 de la c'est à vérifier karamɔgɔ nan'i sigi ka kuma ba fɔ c'est à vérifier ni min ma da la n b'a dossier bɛɛ bɔ k'a d'i ma miliyari 11 ansaru ye min don a faso la Haidara ni ci e de y'anw tɛgɛ ko k'an bɔ an jogo juguw la Haidara ni ci musow bi yan ni olu ka fotokɔrɔw seki ni y'u ka mɛsi bɔnnen ye dugu ma i b'u sigi k'u lajɛ n'u yɛrɛ don olu mulukulen bɛ disa la olu bi yan bi cɛw bi yan
denmisɛnw minnu ni kɔlɔsi sigilen don olu ka forokiya an karamɔgɔ ni y'u ka san 6 foto tɛmɛnen yira baloteli b'u kunna n'u ka bugulu sengele kurusi yɔrɔyɔrɔlen i b'a fɔ ko 50 sa firitisiyɛn bɛ jama na. Allahu Akbar. Haidara. Banide. Haidara i ni ce. Siga t'a la. E de y'anw dilan k'an se k'an yɛrɛ ma k'an kɛ dugaden k'an bɔ dangadenya la. Allahu Akbar. Siga t'a la. Bilahi cɛw bi yan kan kelen tɛ se k'u jɔ o cɛw bi yan. Siga t'a la. Haidara de nana an bɔ nin bɛɛ la k'a fɔ ko an ka kumalankolon fɔ dabila e bɛ ka nɛni ko an k'an da de an y'an da de e Haidara bonya kama sinon cɛw bɛ ka e nɛni n'anw y'u ba nɛni n ka la ala la réseau b'i bɛɛ kɛ tile kelen a tɛna a tɛna banɛni bɛɛ ma ye fɔlɔ Haidara de se b'anw kan sinon fɛn m'anw bolo n'an y'a kɛ réseau bɛɛ bɛ tigɛ a miniti kɔnɔna na Banide. o cɛw bi yan Siga t'a la caman. Haidara ɲɛna an bɛɛ ma an sabalilen sigilen de don Haidara kama sinon an ye min ye ka kɔrɔ anw b'a dɔn ni dɔrɔgu don an dilal'o la ni gulɔ don o min b'a wane o bi yan ni sisi don o tigiw bi yan mais nin bɛɛ y'i suma Haidara kama wa Haidara nana jamana in de kama ala ye Haidara ci a waati de la ni Haidara kuma na bilahi Mali tun bɛ juguya i y'a fɔ ma ɲami ye a tun bɛ juguya musuku ye ni ye Haidara lama ye ni Haidara kuma na a tun bɛ kɛ cogo di Alifa Haidara lama yɛrɛ an bɛ ka k'an yɛrɛ ɲini popomaniw na Haidara kuma ci a kuma ye ala ye ni ce i ye Haidara d'an ma Mali la Mali dama tɛrɛ n'i taara Côte d'Ivoire b'a ko ka jugu yan Haidara ye changement ni dɔw bɛ na u bɛ kasi de k'a ɲɛfɔ Haidara y'an bɔ nin na a y'an bɔ nin na a y'an bɔ nin na ne b'olu lajɛ a ye ne bɔ min na ni ne ko min t'a fɔ olu bɛ kasi mais ni Haidara tɛ mɔgɔ bɛ se ka nin fanga sɔrɔ ka sigi k'i bɛna wajulu kɛ yan ne bɛ mun kɛ wajulu la o tuma n tɛ n ka droit dɔn ni Haidara tɛ ne bɛ wajulu kɛ ka jama bile to yen ka sigaw ko to yen Haidara ni ce n bɛ dan yan yarabi denmisɛnw a ye nin lamɛn a ka sigaw ko a bɛɛ bɛ ban ni nin tɛ wallahi aw filɛ nin min kɛnɛ kan a y'a jija nin na ko bɛɛ bɛ ban ni ala ko tɛ n'i ye min kɛ na i b'o de sɔrɔ manjada wajada n'i y'i cɛsiri i b'a sɔrɔ cɛsiri ye ala ko de i ye min kɛ ala i b'o de sɔrɔ wa maa denmisɛnnin man ka ala ko de ka di ala ye ka tɛmɛ i si bannen kan maa mago t'i la waati min na ka sɔrɔ k'i muluku ka don ala kan n ka musokɔrɔbaw ka sisan kangari bɛɛ dari jeune fille ma i ka di cɛ ye waati min na BM tigi bɛ na Toyota tigi bɛ na Mercedes bɛ na G classe bɛ na a fɔra i k'a to yen k'i tɛ i ye produit min yɛrɛ min o ban i la fo k'a kɛ verge rouge client tɛ ka sɔrɔ ayiwa o dɛsɛlen fako jɛngɛnen bɛ sɔrɔ k'i ɲɛsin ala ma ko ale nimisara ko ka kalimatu shahada fɔ ale ala de ye fako jɛnen gare yɔrɔ ye e bɛ musokɔrɔnin fɛ wa e t'o fɛ wa ala yɛrɛ tɛ musokɔrɔnin fɛ muso si tɛ yan min bɛ cɛkɔrɔnin fɛ hali n'a furula ma a bɛ k'a nɛgɛ wa ala yɛrɛ tɛ cɛkɔrɔnin fɛ ala mago b'anw de la bi n'an yɛrɛ kɔrɔla a bɛ tunu an na an mago b'an na sisan ne ni e fila namu minɛ ani minnu jɔlen filɛ kogo ta se b'anw minnu ye ala mago b'anw de la cɛkɔrɔba jɛnɛya dabila e bɛ fɛn sɔrɔ wa kuranɛ kama o ne ma o a fanga t'e la maa ti sɔn e la ala mago b'an na waati min na sɔnni an ta ka tiɲɛ an ka ala yɔrɔ ɲini n'an dɛsɛlen nana ala tɛ sɔn denmisɛnw ala mago tɛ maa dɛsɛlen na i bɛ se waati min na de ala b'i fɛ kuma faamuna wa ala k'an bɛɛ sababu ma o tuma n'a bɛ teliya ye tu bɛ teliya ye
ala ti ma dɛsɛlen fɛ siga t'a la ala yɛrɛ ti ma dɛsɛlen fɛ tiɲɛ burujo miniti 10 tɛmɛni mɔdu yɛrɛ aha قال علي عليه السلام minana ka bɔ ali la sa kisi ni nɛma ba ye 6 أشياء حسن ولكنها في 6 أحسن a ko i k'a dɔn fɛn 6 bɛ yen o ka ɲi mɛ n'a kɛra kɛcogo dɔ la o ka ɲi ka tɛmɛ dɔ in fɛnɛ kan Allahu Akbar o kɛcogo lamɛn banin den fɛn dɔ ka di dɔ ye o siga t'a la n'i ye sukaro kɛ dɛgɛ la a ka di siga t'a la n'i ye nɔnɔmugu sɔrɔ k'o k'a kɛrɛfɛ o ka d'a ji ma ye siga t'a la o b'a tɔ timiya sir أولا a ko fɔlɔ sa العدل حسن a ko i k'a dɔn laadiriya ka ɲi وهو من الأمراء أحسن nka faama ka laadiriya o ka ɲi ka tɛmɛ fanda kan walima ka tɛmɛ bɛɛ kan Allahu Akbar faama ka laadiriya faama ye kɛ laadiri ye siga t'a la a ye tile an ye nin fɔ mali faamaw ye tiɲɛ ni justice tiɲɛna jamana o jamana ala la ten siga t'a la walahi ni faamaw y'an ka nin kado in lamɛn u bɛ lafiya Allahu Akbar albaka'u lillah Haidara fanga bi ban fɛn bɛɛ bɛ segin ala ma wa yabuka wajhu rabbika zul jalali wal ikram siga t'a la fanga bi ban se bi ban klaxon ninnu bi ban ayiwa faama ba natɔ don a ti jɔ fɛn la ala don dɔ la i bɛ jɔ fɛn na fɛn ka kusa u ye siga t'a la la ilaha illallah Haidara n'i yɛrɛ dɔn i ti fili siga t'a la faama don min na n'ala y'i kɛ fanga ye kana ɲinɛ ala kɔ siga t'a la i miiri i ɲɔgɔnna caman bɛ yen minnu bɛ dugu jukɔrɔ Allahu olu ka farin e ye o siga olu ye cɛ gɛlɛya min kɛ histoire la ala buruju tɛ la min bɛ se k'o kɛ yɛrɛ siga t'a la a ci k'a bɛrɛbɛn Haidara i yɛrɛ ta in bi ban pewu n'i y'a kɛ k'a ɲɛ o na tu i nɔfɛ o na tu i denw nɔfɛ fo lahara an b'anw ko faama ɲuman denw filɛ nin ye ka nin to a ka faamaya la a kun tɛ maa tɔɲɔ ka nin to a ka faamaya la a tilennen kun don ka nin to a ka faama la maa kun tɛ tɔɲɔ a ɲɛ la walahi a den fila a ye hinɛ a den na faama ɲuman den filɛ i den bɛ hɛrɛ sɔrɔ Allahu Akbar i salen kɔfɛ san 1000 ko faama ɲuman den filɛ siga nka faama o faama y'i ka baara kɛ mɔgɔw tɔɲɔni mɔgɔw joli mini ka mɔgɔw datugu galo kan ka fantanw ka wari bisi population ka wari k'a daraki galo kan ko se b'i ye ko fanga b'i la ka justice da ja mɔgɔ la min y'i ja i ye min ka surɔfɛn minɛ k'a dagoya mɔgɔ la wari ti mɔgɔ min bolo n kalela ala la i bɛ ka bɔmu de minɛ Allahu Akbar bɔmu de dun jamana in bi ja mali a jali ala k'a k'an ɲɛna a daminɛna yɛrɛ o projet bɛ sira la ka na ala k'o k'an ɲɛna ala ka hɛrɛ kɛ jamana ala k'a basigi jamana faamaw ala ka hakili ɲuman d'u ma ala k'u barika an ka peuple ala k'u barika garisɛgɛ yɛrɛ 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 ala k'o de d'an ma ala kana an malo ala kana an labila ayiwa min ɲininen don silamɛ bɛɛ fɛ nin waati ninnu na fo ka taa se lahara ma o ye ɲɔgɔn minɛ di Allahu Akbar siga t'a la an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kɛ ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ n b'o fɔ anisaru ye n bɛ segin a kan o tun y'an ka kuma kɔrɔw ye nka n bɛ segin a kan a ye dɔ fara halisa aw dusu kan siga t'a la dali la aw kana maa jaabi nin kɔfɛ ayi an bɛ waati min na an bɛ jamana sumali de nɔfɛ siga t'a la o tuma a y'a jija aw ka kɛ jimananintigi ye i n'a fɔ karamɔgɔ y'a fɔ san 10 tɛmɛnenw kɔfɛ cogo min na a y'aw jija ani kanubagaw aw ka jamanadenw la sensibiliser cogo min na an bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn kanu o de nafa bɛ jamana kan bi ala m'an kɛra o ye ala ka hɛrɛ k'an ye ala k'an sutura nin baara sanuma in kun cɛra ni silamɛya don ka layidu 6 ye cɛw ni musow jɛra ka layidu min ta ala ye an ka jɛ an k'o sariya ɲɔgɔn fɛ a kuma an bɛ baya kɔrɔ mɔgɔ minnu b'a fɛ ka baya ta silamɛya don ka don a fɔlɔ n tɛ fila fara ala kan n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ suyani kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira mamadu y'an bila baara ɲɔgɔn min na an b'a kɛ rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون
wassalamu ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. An badenw an y'a fɔ a ye cogo min na kɔrɔfɔ daminɛ la ka fɔ nin an ye sɛbɛnni kɔrɔ ka yira bugu ka sanga ni iza wakatil waqi'a sura min bɛ kala jamiyat ansardini fɛ sɛbɛnni kɔrɔ karisu ni san yɛlɛma sera n'u b'a hediya bɔ kɛ ka laseli kɛnɛ basigi a la min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ o de kun ye nin ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn ala wele minnu kɛra sarakati minnu bɔra ala k'a kɛ kolosuma ni basigi ye ka don Mali jamana kɔnɔ k'a barika don kɛnɛ sigibaw yɛrɛ la foli la kumaba an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'a ta ka di silamɛya ɲɛ jɔyɔrɔ ani silamɛw ɲɛ jɔyɔrɔ ma an fa n'an karamɔgɔ a se Yidu Sharif Usman Madani Haidara ala k'an n'a ɲɛmɛ ɲɔgɔn na shukran lakum ala ka tanga kɔnɔ. Londi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tiemi